C'est le côté que ça va dire. Jeli sare bitai ni be faranga ni ka faranga ni te faranga ise mo ala che ega mo la mesa ala be dili ala be so e be dili ba o ala ile o ala mi me deli na be so ala de ko ni to na ki ka fo ni ko di bitai ateto ta go egi to sa e ma fengili de fam Varan fana chemu Varan jamani Varan jamani abe to ne ta kono ko me tele to eni ne ngo do wati mina wa so me security kono asa o ni aye ne be ka fo iga sabali e artiste de ko do be a chema e lawo Jeli sare era bina ni kusu a to che ka so ni ma se e ka tamai ayi ni to ni tiya ka jere ke ibe ni ka ko che a to ni ma be ziri ko ata ai ne be ta ni ko ni to sa ni ana sabali alan kira mere ko ga ta Jeli sare nya fiye ni be ka siran Varanye ni te siran Varanye i ka segine ka ta te siran Varanye boy Varan te tina wa klote ziri ko ne be ka fo mun kama ibe ni yere de jilima ko ya awo akeko e me o ka ken to kan be ka to go to de kama kare ko ri sa kuma chama no ziri ko ndabla sa ayi moi qui c'est moi Nicolas ni c'est moi Nicolas anti le ga Allah baste Jilba kon baste alhamdulillah i chebe ya Varan be wa ni fa wa kele la mai ne no Varan be wa ni kuma ite muso ka kuma ye ni na ku e Varan de ko e Varan be wa atei le yin nga ode ya Timo ya klisi kisa est-ce que ni na iko ni fo shegele o akai tanke ibe mo te kuma mo fe Jilba tuta sa e wo jume moi chebe wa e ma fo ko Varan e bi fie kana est-ce que wa Varan eso le mi che ko mi na de e tene tado na mi che kono kwa kele ne moto tuge de mo na ngono abina fo ne na zigiri dala mi be ka bue ne be ne ka sigida ina e je wo ye ai you dranga fo ni na mi na ngo fo e je wo ye ne ka fnendiri ko fela ho ni aka moto poli ora ho kwa le kele ne moto tuge ya e mana fo ila moto ko fo awa ti o ba ga moto na e ya asa ga dama wa i che mo toro la mo toro la ya fi ngo ni te mo so ka kuma ai jeli sa to na fo boy ya fo ni te mo so kele ni te mo so kele ni te mo so kele ni che na na ku mi so le mi che de i che wele ko de ya fo Jeli sare kala tumi don na sa kala nya fiye kabila ma se mo ni ki se ka ke ni ki se mo la ala ka to Allah c'est ça Allahu akbar Jilba ni bi mi fa yela kata wallahi kata na mata wallahi na so ya total mo te dum mo kan kanto il ma fin kilo Jeli sare kala na fo ne jotala sa we jotala kuma chene ko moto manga entora ko mo kuma fo ko jotala ni jotala bi ni ko la sini asa moto ko tene la ni tio mi a jabo re kala ko sa kala awali Jeli sare kuma fe asa balsa Jeli sare ni ka kuma tene muso che ayi ziri kono ne o di fie e kanga mo place ni mai elasa hali ba do ne ma place na le no kala ka moto aro fle na cheria muso wa kuma buruburu je ka me ne fo anyana sa anyana ni e na etene buya Jeli sare bone dala ai po Jeli sare ana na usoro ya ai po nya fie ibina to ni bi ni to ni na chebe kele boy ne ba e ma fo ko ne che ati duwa ni nyina nya fie bi yar di duwa mama ite se ka koko ni te faranya ko ai muso ma fo ke ere ake ne ba ye muso di kuma chama mai muso ni cheche ni e cheria ali ne ka ni ta ke ba usadi ni me ka ni ti duwa mama wallahi comme eta dab akadi ye tuko me akadi ai ki se mo na fona ki se mo ne ba ka sa ne be kuma kan kele wallahi
i ka ko fima n'a jɛman tata la. Jeli Sara ni ne bɛna n jo kɛlɛ kɛ n'o de bɛna kɛlɛ o ka kɛ o ka e ma ne ko ne tɛ cɛ ye. Ne bolo i ni ne ni ne kuma n'i fɛ i kan ka ne ka kuma mɛn. E m'a mɛn ko ne tɛ cɛ ye wa ne bɛ ka Varan de kɔnɔ ni Varan nana ni Varan nana ni. E kun bɛ ka nin deli ya e n'ale de ma don ɲɔgɔn kan yan n'a fiya kun de bɛ to yan. Aw de donna ɲɔgɔn fɛ aw. Aw ka don ɲɔgɔn fɛ yan. Ne ba yafa ma. Aw ka don ɲɔgɔn fɛ yan. Mun de n'a deli sa ka don ɲɔgɔn fɛ. Ne ka ɲi sigiri kɔnɔ ne ta t'a la. Wala i cɛ e m'a fɔ ne ye muso ye ni cɛ nana ni ne ye muso ye walima ne ye cɛ o bɛ dɔn sa. Ni ne b'a daminɛ sa ne cɛ ka na. Ne tɛ kɛlɛ kɛ muso fɛ. Ni ne b'a daminɛ sa ne cɛ ka na. Ne ka labɛnw ma dabɔ muso kama ne ka labɛnw ma dabɔ ne Ayatal Kurusi ne y'o de ta k'aw baara ni sera muso ma o bɛ cɛ. Hali muso yɛrɛ ka juru tɛ e la. Ne tɛ se e ma koyi Hali e muso bɛ yɛrɛ fɛn ka fɛn juru fɔ tɛ e e k'o la. fɔ e ko tɛ o i cɛ de ko don ni cɛ nana ni ɲɛ min d'a kan a bɛ k'i ɲɛna a bɛ k'i ɲɛna a bɛ na ne sɔrɔ ne t'i ta ni cɛ ma na koyi a bɛ na ne sɔrɔ yan o tuma moto jan fɔlɔla ale de la wa. E ka kuma mugu ba k'i sen kan yen nɔ. Ni yɛrɛ ye ko ye foyi ɲɛgoya t'e la ne cɛ ka moto a bɛ moto min boli ka na o de ɲɛgoya bɛ e la n'o ɲɛgoya b'i la ne fa i b'i pɛrɛn de. I bɛ pɛrɛn de. Ne tilala koyi ne tilala ne k'i cɛ de ne tɛ n da dɔn muso da la ne k'i cɛ de n'o nana ne sɔrɔ ni min bɔra a la a bɛ kɛ n yɛrɛ sa. Bébé ko tɛ koyi bébé ko tɛ. Da in tɛ koyi kɛwale de don i tun bɛ ka mana kan min fɔ a jɔlen filɛ. Awɔ bébé ko tɛ koyi nin ye jɔ i bɛna n dɔ sa don o don i b'i ka moto kolonten i b'a ta k'a mankan bɔ maa min ka fenêtre kɔfɛ o de don jigiri dala in kɔni n bɛna f'i ye de moto t'i kelen bolo jamana in kɔnɔ i ka sabali i ka dɔ b'i ka moto mankan na a bɛ ka n tɔɔrɔ a bɛ ka n tɔɔrɔ wa fo n k'a f'i ye de awɔ. Fo k'a f'i ye. Ne bɛ ka moto boli ni mun kɛ e ka fenêtre la fenêtre kɔfɛ o de bɛ ka. Awɔ o de ko don. Donc e bɛ fɛ ka mun de kɛ sisan. N'o bɛ ka n tɔɔrɔ i k'a dabila sabula ni maaw bɛ siran ɲɛ ne tɛ siran ɲɛ han. Dadi han ne b'o f'i ye. Ne tɛ ɲinɛ k'a bolo su ne ɲɛ kɔrɔ a bɛ na fɔ ne de ye e ye. O fɛ. Ayi frère ayi. Ayo wayi wallahi ne kɔni ni kɔni ni Jeli Sara i hakili sigi ne bɛ ɲininka o i jɔ ne bɛ ɲininka o ne kana moto boli kare kɔnɔ o ta e fa de ta ye kare ou bien ne de ko k'a ka fenêtre ɲɛsin kare kɔnɔna ma ne ma ye boli ye i bɛna fɛ kana fɔ n tɔgɔ fɔ ne nana n ko m'a f'i ye hakili la. donc ne ka moto ko dimiya de b'i la. Dadi nin to yen nɔ sa kana ni yɛrɛ furase nin na sa nin to yen nɔ e ka nɛ. ne ma ye boli ye. Wuli ka bɔ yan wuli ka bɔ yan. Cɛ ye senna ye nka k'an bugɔ muso ye nka fo n'a sɔrɔ i ma baga ne ma dɛ i ka moto mankan de ye ne tɔɔrɔ ne y'o de fɔ ne y'a sɔrɔ o sen kɛlen o bolo kɛlen ala k'i to boli la k'i ka moto pine ci k'i ko ci walayi fo n'a sɔrɔ. sɛ bɛ yan dɛ. ne ma ye boli ye. Dadi jɔ fɔlɔ sa i jɔ fɔlɔ e yɛrɛ lamɛn dadi nin ka kuma ye tiɲɛ ye walayi an ka sɛbɛn fɔ nin ka kuma ye tiɲɛ ye sufɛ e bɛ na fɔ 1 heure 2 heures de kɔnɔ. mais o n'a ta bɛɛ. ayi sa e ka ne lamɛn sa n'i lamɛn an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu. e bɛ na 1 heure 2 heures de kɔnɔna na e b'a dɔn moto in ciw mankan ka bon a bɛ sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ an ka tiɲɛ fɔ walayi hali ne yɛrɛ ye muso ye han walayi n'i donna ne b'a dɔn k'i donna n'i yɛrɛ e bɛ to depuis gɛrɛnda la depuis i ma se so kɔnɔ ne b'a dɔn ko nin ye ka moto mankan ye an ka tiɲɛ fɔ a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ a kɛ ala yɛrɛ kama ani ne kama i furumuso de ye ne ye i ka to yen i k'a falen. ayi ne bɛ ɲininka o n'ale kun nana o fɔ mɔgɔ sɛbɛya la o e ko an bɛna se nin yɔrɔ bɛɛ la sinon ale kelen tɔ maa dɔn mɔgɔ camanba de sigilen bɛ ka maa kɔnɔ donc ale de dara a yɛlɛla ka na fo so kɔnɔ yan. awɔ sa e ka ne lamɛn sa e ka to in falen sa deli yɛrɛ de don an ka taa bɛn e yɛrɛ bɔra baara la i sɛgɛnnen dɔ de don deli de don i y'a mɛn a to in falen a bɛ diya. n'i ko ten sini m'a falen. a bɛ diya.